Alifa production jabarani lajabago malikono ani malikoka amba fuko awni nyonkuma aka émission mandi keneka no ye micro trottoir ye jam kan habe lawaliya aw demso aw balmamso labati dunya fe ame wuli ka dugu kono ame jamana den kelengelena bela jele nyininga anga bitemme ka boli femga odi ambe bora sisan kay 20 janvier temena anga chamanche fanga nyema aye minonsa kadi anga tenituguma ani fana munu joli bona faso ye aye tasibla ke ka tu somogoma ani ka wali nyumando kuye awni ne amisega munu soro ka fo okuka amedo dugu kono ka jamana den kelengelena bela jele nyininga o haklinana mi mana bola awni ne angaje angola je nyogon fe. Bon, foli mena bolo ka dama vraiment ketamge anyana asa mala de deli ala ka tigɛ ko ɲuman dama ya faamuya bon minɛn sanni nin fana bon vraiment n'an ko an bɛ fɛn fɔ an bɛ dɔ fɔ ka dɔ to quoi a ka bama ko in halisa parce que minɛn sanni dɔrɔn tɛ pratiquement n'i ye kan kɔnɔna fɛn fɛn sisan i bɛ taa sɔrɔ a ye baara kɛ nin bɛɛ la c'est à dire fɛn dɔ kɔnɔdimi tɛ quoi ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la bon n'i ko bɛ fɛn fɔ dɔrɔn i bɛ dɔ fɔ ka dɔ to quoi bon an b'a fo ka wale ɲuman dɔn a ka kɛta n'a ka baarakɛtaw ninnu na voilà o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye. Ok, alhamdulillah ye ɲininkali min tɛ n na a diyara n ye parce que jamana kɔnɔ bi a ye baara min kɛ nin ye baara belebele parce que nin bɛ taga ɲɛ de ko fɔ pour que jamana ka taga ɲɛ il faut que finitigilaka minnu bɛ yen nɔ olu ka lajɛ ka ɲɛ parce que n'i y'a mɛn ko mɔgɔ k'a ka baara k'i ye kɔnɔna jɛlen na f'a ka sɔrɔ fɛnɛ i y'a a nimisi wasa a kan ka baara kɛ cogoya min na i ye baarakɛminɛnw d'a ma walasa a ka nimisi wasa ani ala ye minnu fɛnɛ ta yan bon olu wale ɲuman dɔɔni fɛnɛ o ye toujours ka courage don mɔgɔ la ka mɔgɔ la timinanja haliba an kɔni an b'a fɔ a ka kɛtɔ la a ye baara min kɛ haliba ala ka bolo mɛn baara la ala ka jamana in basigi laɲini min bɛ ka kɛ a fɛ n'o ye jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka laɲini an bɛ dugawu kɛ haliba ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati ala ka jamana in basigi a ye o de kɔni tun bɛ ne fɛ k'a fɔ a ɲɛna sɔgɔmada in na ala ka yɛrɛ fɛnɛ bolo mɛn aw ka baara la yarabi ama. Vraiment bon an ka président ni min ye Asimi Gota ye vraiment foli kan ka k'a ye sabu ka da kan a ye baara min kɛ maliyɛn bɛɛ y'a ye jamana ko lo hali ni kun ne yɛrɛ ɲininka ne yɛrɛ fɛ a ye minɛn matériel min san transition kɔnɔ ne fɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ ja a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ y'an bɔ fili la an bɛ dugawu k'a ye et puis a hakili tora mɔgɔ min tora a la surasiw o ale ni dugu min tora a la Mali kɔnɔ yan donc a ye dɛmɛ min kɛ an bɛ dugawu k'a ye an bɛ foli d'a ma voilà ala ka si ani kɛnɛya di a ma ale ni ɲɛmɔgɔ tɔw voilà o ne ka kuma ye k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma voilà merci. Alhamdulillah 20 janvier ɲuman tɛmɛna n'i ko ko an ka armée monte en puissance a dogolen tɛ maa si la parce que minɛn minnu sanna minɛn ninnu yera parce que ni ye transition tali jateminɛ ka taa minɛn ninnu sanna kɔnɔna na vraiment a bɛ mɔgɔ kabakoya mais n'i tilara ka o ka cɛsiri ye vraiment foli belebele bɛ d'o ma k'a fɔ ko notre armée monte en puissance o ye burafuko y'an bolo o ye kunnawuliko y'an bolo an yɛrɛ bɛ waso ni an ka malidenya ye sisan k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an kunna cɛfarin de don minɛnsanaw de don vraiment o ye nisɔndiya y'an bolo et puis fana maintenant mɔgɔ minnu tora la fasoko ye ani dugu minnu donna la bon vraiment ka tila ka bonyamasegin ta ka k'olu ye vraiment o ye mɔgɔ fa vraiment an bɛ foli di transition mɔgɔw la k'a daminɛ président a n'a ka ministre gouvernement bɛɛ lajɛlen an ta ye foli ka lase o ma vraiment anw kɔni wasolen don anw wasalen don n'an ka malidenya ye sisan vraiment n'a fana k'an ye maliden yɔrɔ o yɔrɔ kunkɔrɔta de bɛ na anw na vraiment an bɛ président fo la k'a wale ɲuman dɔn jamana in ala ka a ta fanga d'a ma a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ala k'an n'a sɔn sijan ani kɛnɛya la merci beaucoup. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye commentaire ye ne ye armes caman ye olu affichera 20 janvier na franchement on est fier a ɲɛna yɛrɛ de et puis an y'a mɛn fɛnɛ ko miliyari dama dama dira minnu somɔgɔw tora
kɛlɛ la depuis 2012 ka n'a bila bi la franchement o ɲana yɛrɛ de transition an yɛrɛ b'a kɔ an b'a kɔ on est fier. Non a ko ko in kɔni kabi transition yɛrɛ daminɛ la a ma baara ɲuman kɛ ka tɛmɛ o ko in kan parce que n'a fɔra mɔgɔw bɛ ka sa foyi tɛ ka bɔ a la a ma nɔgɔn quoi bon a filɛ ka nin min kɛ tan nin ye belebele de ye bon nin ko in kɔni an bɛ transition in kɔ yɛrɛ de koyi nin ko in ɲana 20 janvier yɛrɛ fɛnw sanna a bɛɛ ɲana a bɛɛ bɛnna a ma an kɔni an bɛ transition in kɔ o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. Vraiment ne yɛrɛ kɔni tiɲɛna ne yɛrɛ content don an ka jamana in kɔnɔ fɔlɔ parce que mais yani ka kuma n ka maliyɛn bɛɛ fo n ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ ani tenitigi porteur bɛɛ vraiment nous sommes satisfaits de nin sa in kɔnɔna na puisque la Asimi yɛrɛ an ka fanga yɛrɛ ye ko dɔ kɛ ɲina sa in kɔnɔna na transition yɛrɛ kɔnɔna na depuis an dɔw yɛrɛ bɛ yen an wolola an ma deli k'a ye quoi parce que tellement que an ka progression armement ta la yɔrɔ jan classement yɛrɛ la aujourd'hui on est 3e donc tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ sɔnna o ka bɔ o yɔrɔ yɛrɛ an yɛrɛ sɔnna et puis jamana tɛ se ka dilan transition in dɔrɔn kɔnɔna na an bɛ jɛ an b'u soutenir pour que min bɛ se ka na o fana ka kɛ nin ɲɔgɔn na an ka taga ɲɛ quoi et puis an ye armement dɔw sɔrɔ vraiment kabi Mali yɛrɛ kɛra Mali ye an yɛrɛ ma sɔn quoi mais bi bi in na an bɛ se k'an disi gosi tiɲɛ yɛrɛ la population yɛrɛ content n'u kɔrɔ trop voilà ok e bɛ se ka dugawu jumɛn don halisa vraiment halisa Ala ka Mali taa ɲɛ Ala ka sababu ɲuman d'an bɛɛ ma Ala ka courage don jeunes na an ka se ka ɲɛsin ka sɛbɛ fana kɛ jamana kɔnɔ parce que a bɛ se k'olu fana dɛmɛ kosɛbɛ donc n'anw ɲɛna dɔrɔn jamana fana vraiment a b'olu dɛmɛ pour que a ko bɛ ɲɛ cogo min na quoi an bɛ se k'o de fɔ vraiment. Mifa production Jabarani lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakilina mɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la nka a kana ɲinɛ fana k'aw abonné an ka chaîne Mandi la n'o ye Mifa production ye sur YouTube an b'a fɔ o la ko a k'an bɛn waati wɛrɛ